Foli ni waliɲumandɔn adama an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn ko kura tuguni k'a ladɔnniya k'a fɔ bi ye juma ye septembre kalo tile fɔlɔ san 2023 nin ye an ye an ka laadalasigi kɔnɔna la laadalasigi min ni o bɛ tali kɛ gafe kunnafoniw na gafe kunnafoni min ni an bɛ don a baaraw la k'a daminɛ tɛnɛn fo kana bila juma la min bɛ tali kɛ kalimu karamɔgɔ ale ni dabaji karamɔgɔ olu kelen kɔ ka magwan kɛ magwan min ni u b'a sɛbɛn nanzarakan na wa anw b'a bɔ o nanzarakan yɛrɛ kɔni na min bɛ tali kɛ todunkan cɛni k'a bila o la min b'a to kunnafoni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a sɔrɔ cogoya min na a waati yɛrɛ kɔni na o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ nin sugu ninnu kɛ kunnafoni a bɛ ɲɛsin maa jɔnw ma o ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ todunkan yɛrɛ kɔni mɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn o fɛn ni o ni anw de kɔni jɛlen bɛ o todunkan yɛrɛ kɔni na yaasa olu bɛ se ka kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na kunnafoni min n'a bɛ anw ka jamana kun kan n'o ye mali ye a ka ja mali ale ni jamana wɛrɛ olu cɛla ko fo ka taa se diɲɛ keleyatɔnbaw ayiwa ale ni keleyatɔn wɛrɛw kɔni ni olu ka kibaruya ni o bɛ munumunu salo la anw ka jamana yɛrɛ kɔni kunna an b'an da don ninnu na min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama a waati yɛrɛ kɔni na cogoya min na nin baara in i b'a ye k'a fɔ a tɛ san sɔrɔ ko bamananw ka kuma don ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ baara in tɛ taa ɲɛ fiyewu fɔ dɛmɛbaga jɔnjɔn olu ka sɔrɔ an na a caman min ye mɔgɔdenw fa senpara an b'a fɔ ka furumuso bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ saran gosi saran na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli ni waliɲumandɔn kɛ a yɛrɛ kɔni fana na n'an ye saran fo an bɛ foli kɛ min bɛ tali kɛ Universel Media cɛden a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na a butigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɛmaaba Kalilu Senpara an b'a fana fo nin waati in na n'an ye foli kɛ Universel Media la an bɛ foli kɛ an ka mairie kɔnɔ commune 1 mairie Umaru Togo an b'a maire ba n'o o Umaru Togo ye an b'a fo ka waliɲumandɔn ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Tunkara fo ka taa se misi ba ma n'an ye foli kɛ yen nɔ ko kura tuguni an bɛ don an ka impôt yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa se mali impôt bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka foli ni waliɲumandɔn ta k'a ɲɛsin u ma min bɛ tali kɛ commune 1 impôt yɛrɛ kɔni olu maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka bɔ yen baɲumankɛ tɔn minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ an b'u bɛɛ fo k'u waliɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la TDH n'a bɛ wele ko terre des hommes Jariyetu Dite Manda Watara k'a fo ani a furucɛ ɲuman k'a fɛnɛ fo nin waati in na n'an bɔra yen an bɛ taa Médecins Sans Frontières kɔnɔna la min ye ayiwa Nɛmatulayi Ture an b'a fo ka waliɲumandɔn ale fɛnɛ ye baarakɛla ye Médecins Sans Frontières kɔnɔna la an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ fɛnɛ ma n'an ye foli kɛ ye adama i b'a ye k'a fɔ Universel Media ka tulu min bɛ yen nɔ ni cicogo foyi t'a la fo ka taa se a ka butigi kɔnɔ minɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma frigo kuranminɛnw nasugu fo ka taa se électronique minɛnw ma wa min bɛ tali kɛ frigo la ale ni pompe fo ka taa bila télé ani a ɲɔgɔnna si wɛrɛ la n'i sera Universel Media ka butigi kɔnɔ n dalen b'a la k'a fɔ nimisiwasa i b'a o sɔrɔ an bɛ taa Universel Media ka butigi kɔnɔ ka se Gɛrɛbu dugu bɛ yala la a bɛ palani fabaliya ko fɔ motɛrimafɛntigiw k'a daminɛ mototigiw ka taa se katamitigiw ma fo ka se mobili personneliw ma mobilibatigiw ale ni mansinbatigiw aw minnu kun jigi wɔrɔ la waati tɛmɛnlenw na k'a sababu kɛ tulu ɲuman sɔrɔbaliya ye Universel Media ale wulila deliko la ka taa k'i kɔngɔn fa tulu ɲuman na ka n'a to min ye Super GT ye aw ka nafa ani a ka motɛri ka nafa kama Super GT ale de ye tulu min sanuma k'a bɔ a bidon kɔnɔ ka se k'a jigin i ka motɛri kɔnɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka aw ka motɛri sijan k'o d'o ma e min ni e de ka motɛri de bɛ sisibɔ la waati ni waati Super GT e k'i jigi k'a ye k'a filɛ tulu a bɛ tigɛla waati bɛɛ lajɛlen na e ka motɛri kɔnɔ e ka Super GT k'a mafilɛ i tɛna kɔrɔfɔ maa ɲina maa min b'a fɛ ka Super GT ale ka nin tulu in nafa bɔ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 walima i bɛ don suguba kɔnɔ min immeuble Modibo Yara i bɛ se ka weleli kɛ 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 walima Bozola Wonida i bɛ se ka weleli kɛ tuguni 20 80 09 99 78
80 02 42 Universel Media ni donna ale ka boutique kelen na kono ite fo idiki ko siga foyi t'a la adama i b'a ye k'a fɔ tanikɛ segin bana a tɛ jɔni to an y'a fɔ wa an bɛ segin k'a fɔ soir de bamako an ka bi min ye bolofa ye an kɛlen bɛ ka o da ale kan nka a kɛrɛfɛ an ye an tɛgɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don min bɛ tali kɛ indicateur de nouveau la wa ale kɔni ye dadonni kɛ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Norvège olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Mali kɔnɔna la nɔ i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka taali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu b'u ka koso n'u ka kasaw yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ cɛ an bɛna an da don la min ye indicateur de nouveau kɔnɔna la nka yanni an ka s'o ma soir de bamako la i b'a ye k'a fɔ bi min ye ayiwa ɲangili ni ka se ka o kuntagala yɛrɛ kɔni jɛnya n'o sigi kun kɛlen bɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba yɛrɛ kɔni fɛ min ye Irisi jamana ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ o tɛ ale hakilina ye a fɛla tɛ o kama ale ma sɔn fiyewu ka i tɛgɛnɔ bila walima ka i bolo tɛgɛ kɔrɔtan wa min b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni jɛra ni nin baara ye an bɛna an da don la an ka walawalali kɔnɔna la n'an bɔra o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na min ye lakana minisiri ye Dawud Général Ali Mohamed ale tun bɛ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min bɛ tali kɛ carte biométrique ko min n'a bɛ sen na bi a kuma yɛrɛ kɔni a cayan bɛɛ maliden caman de kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye min ye u ka jataliw ani kunnafoni minnu kan ka di k'a bɛɛ lajɛlen kɔni di nka an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ a ma da carte yɛrɛ kɔni kan fɔlɔ ayiwa nin ye gɛlɛya ye min ni a fɛnɛ ni ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni ka kan ayiwa o ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ halisa min bɛ tali kɛ banbagaci wale yɛrɛ kɔni na pays dogon n'o ye dɔgɔnɔdugu yɛrɛ kɔni ye e ko bi an bɛ waati min na gɛlɛya a tɛ ka na ko kura tuguni wa ayiwa min bɛ tali kɛ commune min n'a bɛ fɔ ko Timini ayiwa banbagaciw olu yɛrɛ kɔni taara taa dun maaw u n'u bolofɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni na k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ banbagaciya wale yɛrɛ kɔni ye ninnu bɛɛ ye kunnafoni ye ni ala sɔnna ma walawalali la an bɛna an da don min yɛrɛ kɔni na soir de bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an y'a fɔ an bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ale ka sigi min yɛrɛ kɔni kɛra sigi n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ kɔni kibaruya fɛnɛ o kɔni o yera a kɛnɛ kan nka yanni an ka se ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma i bɛna ye k'a fɔ kabini san 2017 diɲɛ kɛlɛ tɔnba olu yɛrɛ kɔni kun ye ɲangili ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ko minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko accord pour la paix ni a tɛgɛnɔ bilala 2015 Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa minnu ni olu kɔni kɛlen bɛ sababu ye wa ka nin baara in k'a sen nasumaya i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye a laɲini ko u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka min ye ɲangili min n'a kan ka ban ka bɛn ni bi yɛrɛ kɔni ye ka se ka o kuntagala k'a janya tuguni ni san kelen yɛrɛ kɔni ye nka an bɛ waati min na Irisi ale kɔni ye a yira k'a fɔ wa nin hakilina min ni a talen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ kɛlɛ tɔnba fɛ ale fɛla tɛ a bɛ fɔ min ma ko droit de veto ni o ye k'a yira k'a fɔ ale senyanfan fo ka taa se a boloyanfan yɛrɛ kɔni ma a tɛ nin hakilina in a tɛ tugu a kɔ fiyewu nka min ye Mali a teri jamana min yɛrɛ kɔni dɔ fɛnɛ bɛ yen n'o ye Chinois jamana ye olu yɛrɛ kɔni ta kɛra yɛrɛminɛ ye u m'a fɔ u t'a la wa u yɛrɛ kɔni m'a fɔ u kɔni u fɛnɛ ba a la fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ yanni an ka se yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tali kɛ ɲangili in na a bɛ ɲɛsin maa damadɔ yɛrɛ kɔni ma ayiwa wale min ni o bɛ ɲangili yɛrɛ kɔni kɔrɔ o de kɔni ye ka se ka tɛgɛ da u ka sɔrɔ kan ani taama min n'u u b'a kɛ ka taa diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka se ka u bali o taama ninnu yɛrɛ kɔni kɛnɛ na i b'a ye k'a fɔ nin hakilina in taara kabini san 2017 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni a bɛ ɲɛsin maa minnu ma olu de bɛ t'u jɔ maa 8 ɲɔgɔnna si ayiwa ko o maa 8 olu de kɔni kelen bɛ sababu yɛrɛ kɔni ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛn min ni an bɛ taa ni ka segin na a kɔni dala ayiwa o kɔni o tɛ ka se ka lawaleya cogoya min na nka an ka da la k'a fɔ min ye nin ɲangili sɛbɛn in a donna diɲɛ kɛlɛ tɔnba ale yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ jamana jumɛn yɛrɛ kɔni fɛ ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ayiwa olu de kɔni ye a laɲini ayiwa min bɛ tali kɛ ka se ka nin ɲangili ka se ka o yɛrɛ kɔni ka kuntagala janya ni san kelen ye nka Faransi yɛrɛ kɔni a dɔrɔn tɛ a bɛ fɔ dugu minnu ma ko Émirats Arabes Unis ni o ye arabu dugu caman olu yɛrɛ kɔni faralen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nin hakilina in ka se ka a kɔkɔrɔma yɛrɛ kɔni ka se k'a don min b'a to
ɲangili bɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 8 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ma ayiwa minnu ni nanzaraw yɛrɛ kɔni bolo olu de kelen bɛ sababu ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛn a tɛ ka se ka lawaleya anw ka jamana kɔnɔ fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la nka Adama halisa an bɛ to min ye diɲɛ keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na Faransi fo ka taa se sema yɛrɛ kɔni ma olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ a fanga a bɛ ni kana bonya diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na MINUSMA ni o ye diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min kan ka bɔ anw ka jamana kan olu dagayɔrɔ o dagayɔrɔ bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka di anw ka Mali finitigilakaw ma an y'a fɔ an ka fasiri tɛmɛnlenw kɔni na ayiwa min ye première phase ye atako fɔlɔ o kɔni o kɛra nka an bɛ ka don phase filanan min kɔnɔ n'o ye deuxième phase ye o bɛ daminɛ n'o ye septembre kalo tile fɔlɔ min ni an yɛrɛ kɔni b'a la bi o de ye ka se ka Tesaliti kan Agilɛ fo ka taa se min ye Kidali ayiwa ani jamana fan wɛrɛ kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni di an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ min ye kan damadɔ olu kɔni bilala anw ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka yamaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi Faransi ni a Macron ani a jamana ɲɛmaa Macron olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to diɲɛ keleya tɔnba o yɛrɛ kɔni u bɛ se ka o lasɔn cogoya min na ayiwa kan min ni diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan n'o ye Tesaliti Agilɛ fo ka taa se Kidali ni Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan ka yɛlɛma o yɛrɛ kɔni kan kɔnɔna la ayiwa olu b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa yaasa o kana sigi Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma cogoya min na nka yaasa ka se ka nin kɛ i b'a ye Irisi la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila k'u jɔ jɛmɛfɛla kɔni jɔyɔrɔ la k'an t'a la bi an t'a la sini nka o fana bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ min bɛ tali kɛ Mali ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o ye Isa Kɔnfuru ye ale kɔni ma taa ayiwa kɛ tan ni ka segin kuma yɛrɛ kɔni ye Mali hakilina yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa uti kalo tile 28 yɛrɛ kɔni na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛ min n'a kɛra diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ kɔni fɛ min bɛ tali kɛ ayiwa u ka bolofara min bɛ yan olu yɛrɛ kɔni ka bɔli la anw ka jamana kan Kɔnfuru a kɔni ye a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw ayiwa an yɛrɛ kɔni bɛ nin ka perese diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min bɛ yan yaasa olu bɛna kan o kan bila yaasa Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don o kɔnɔ cogoya min na o baara min n'o bɛ ka kɛ a ko nin tɛ kɛlɛtigɛ baara ye nin tɛ wale ye wale min n'a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛn min bɛ ka se ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni don la a ko i bɛna ye k'a fɔ ayiwa a fɔ o contraire a ko nin yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛn in a ko a nateliya i b'a ye k'a fɔ min ye Isa Kɔnfuru ye a ye diɲɛ keleya tɔnba ni ale ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ wele ko conseil de sécurité a ye ɲɛfɔli kɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye min bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ yan ni olu bɛ ka u ka kan ka se k'a di an ka jamana yɛrɛ kɔni ma a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bonya ani sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la accord pour la paix ayiwa ni o yɛrɛ kɔni sariya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko don ko o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ bɛ ka bonya nin baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba olu b'a fɛ ka résolution min yɛrɛ kɔni ta bi an bɛ waati min na fo u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ayiwa olu yɛrɛ kɔni sɔnn'o ma u b'o kalama fɛnɛ Mali ye jamana ye jamana min n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya a b'a bolo anw ye jamana kelen ye nka min ye anw ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen a mara kan ka don Mali ani a finitigilakaw olu ka yamaruya de kɔni kɔnɔna la a ko hali n'o y'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛri kan i b'a ye k'a fɔ o lasɔrɔli o kɛra min ye kɔlɔlɔ misɛnnin dɔw kɔni yera la Faransi b'a fɛ ka i wakiliw yɛrɛ kɔni kɛ kɔlɔlɔ min yɛrɛ kɔni yera o kan yɛrɛ kɔni minɛli la Mali ani banbacikɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ale b'a fɛ k'a ka fɛɛrɛ n'a ka dabali bɛɛ lajɛlen boli o hakilina de kan min b'a to ayiwa diɲɛ keleya tɔnba bɛ se k'a fɔ cogoya min na kan minnu bɛ yen n'o ye Agilɛ ye fo ka taa se Tesaliti yɛrɛ kɔni ni Kidali yɛrɛ kɔni ta ma o ka se ka di banbacikɔrɔ yɛrɛ kɔni ma Mali finitigilakaw olu ka se ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɔ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ yaasa ka se ka kuma yɛrɛ kɔni lakile ayiwa ɲɛfɔli fɛrɛfɛrɛw olu yɛrɛ kɔni kɛra a ko bi an bɛ waati min na Mali yɛrɛ kɔni bɛ nin sira de kan min ye ka a kan kelen o kelen ni a tun bɛ diɲɛ keleya tɔnba bolo ka se ka taa i ka cɛdenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bila yen min b'a to malidenw olu ka lakana ani u
bolofɛn o yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ se ka sabati cogoya min na a ko o min yɛrɛ kɔni filɛ taa ni ka segin yɛrɛ kɔni tɛ kɛ nin kuma yɛrɛ kɔni kan wa i b'a ye k'a fɔ laɲini dɔ wɛrɛ foyi tɛ Mali yɛrɛ kɔni fɛ min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka taali a ka kɛ a waati la bɛn kɛra min kan u ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ k'a bila o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni a waati kofɔlenw yɛrɛ kɔni ye a ko bi min bɛ se ka kɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ayiwa Mali kuntigilakaw olu ka kan ninnu kelen-kelen na sɔrɔli ayiwa o bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni ɲini olu la ɲɔgɔn fɛ min b'a to Mali fintigilakaw olu bɛ se ka lakana sabati jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na diɲɛ kɛlɛ tɔnba ale ka taali o yɛrɛ kɔni o kɔfɛ Fasiri sɛbɛnna Mayimuna Dunbiya fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hali n'an bɛ sigi ka na don Soir de Bamako kɔnɔna la kokura tuguni Adama nka i b'a ye k'a fɔ indicateur ale ni Soir de Bamako u bɛɛ lajɛlen ka ni Fasiri a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na Fasiri min n'a bɛ tali kɛ Norvège olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ yan nɔ wa ale kɔni y'a jira k'a fɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka lajɛ min n'a bɛ senna n'ali n'o y'a sɔrɔ a kɛra k'a bila hukumu min kɔnɔna la o de ye Mali diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka finitigilaka minnu bɛ yan ni o ye MINUSMA ye olu ka taali yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min ni o yɛrɛ kɔni bɛ senna hali n'o y'a sɔrɔ a baara bɛɛ lajɛlen kɔni kuma cɛ Norvège lasigiden i b'a ye k'a fɔ a kɔni ye kunnafoni bila kunnafoni min ni ayiwa caman yɛrɛ kɔni y'a ta Chinois olu yɛrɛ kɔni ka kunnafoni di sira min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ wele ko site d'information min ni u ka ministre affaires étrangères ayiwa n'o ye Royaume unitaire ale kɔni b'a jira k'a fɔ a ka laseli yɛrɛ kɔni na min n'a kɛra uti kalo tile 31 ayiwa ko Norvège bɛna ka lasigi so min bɛ Mali la yani san 2023 yɛrɛ ka ban ka se ka o yɛrɛ kɔni datugu bari ka d'a kan Norvège ka lasigiso min yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ ale bɛ Burkina don ayiwa kaman kɔrɔ Mauritanie Niger Tchad fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni ma ka ministre affaires étrangères u kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'u ka koso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ bari ko ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min bɛ yan n'o o taara ayiwa lakana o kɔni o sabatilen tɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ o kama olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ don u ka so nka min ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa jamanaw olu ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli yɛrɛ kɔni ma Mali ta a kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri olu yɛrɛ kɔni bɛ senna min b'a to Norvège olu ka lasigiden o bɛ se ka to anw ka jamana kɔnɔna la cogoya min na an y'a fɔ ni Fasiri sɛbɛnna ayiwa alama Miss Fasiri sɛbɛnna a daw fɛ ni o ye indicateur kɔnɔna ye nka min bɛ tali kɛ Soir de Bamako yɛrɛ fɛnɛ la Ben Chirif ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'i da don a kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nka n'an bɔra yen an bɛ to halisa Soir de Bamako ale kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ diinɛ kuma an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ bi ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kuma cayalen bɛ ayiwa kamalen min bɛ n'a bɛ wele ko Adama Fɔnba ni an yɛrɛ kɔni da sera a ka kuma ma waati tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ a ye kɔni bɛ sigilen bɛ Bangoni na k'a sababu kɛ a jogo n'a ka fɔta n'a ka kɛwalew ye ayiwa Bangonikaw olu yɛrɛ kɔni tun ye a jira k'a fɔ olu b'u ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye nka kamalen k'a taara i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Safo nka se yen fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ nin hakilina kelen ni nin waleya kelen olu de kɔni bɛ a da kɔnɔ halisa ayiwa ni o bɛ tali kɛ ayiwa ka se ka nɛninikanw ale ni kuma girimanw ni kuma jugu k'o ta k'o ɲɛsin silamɛya diinɛ o yɛrɛ kɔni ma ayiwa o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra a bɛ bila minɛ min kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko cybercriminalité ayiwa i b'a ye k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ kɔni bɔra kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛ hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ yen n'a bɛ wele ko Baba Ɲame ale kɔni tun ye fɔbali yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ kiiri tigilamɔgɔw y'u tɛgɛ da ni kamalen fila ninnu yɛrɛ kɔni kan nka min ye Baba Ɲame ayiwa ɲininkaliw olu yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ ale yɛrɛ kɔni nani i yɛrɛ sɔrɔ a ka so ayiwa o dugusɛjɛ nka Adama Fɔnba ale yɛrɛ kɔni ta a kuma yɛrɛ kɔni cayara kuma min yɛrɛ kɔni cayara i b'a ye k'a fɔ hali diinɛ tigilamɔgɔw olu ka tɔnba min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ yan nɔ ni o ɲɛmaaba ye Usumani Sirif Madani Ayidara ayiwa ale kɔni fɛnɛ ye ayiwa a jira k'a fɔ nin wale a tɛ bɛn u ma a ma diya u ye wa u b'a wale in ka se ka kɔnkɔnni yɛrɛ kɔni dan bɛɛ lajɛlen na u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka u jɔ u jɔyɔrɔ kɔni na min b'a to nin wale nasuguya ninnu segin tɛ ye k'a kan an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o de kɛra sababu ye kamalen n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama Fɔnba ayiwa kiiri tigilamɔgɔw u y'a minɛ k'a bila bɛrɛ la ɲininkaliw olu ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ kunun an kɔrɔ n'o ye uti kalo tile 31 ye wa ni Adama Fɔnba kɔni jɔra kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ u ye a ka kiiri baaraw olu yɛrɛ kɔni kɛ a kun cɛra ni hakilina jumɛn o de ye ka jira k'a fɔ Adama
ayiwa bi an bɛ waati min na san 5 kaso sumalen kɔni u n'o o di ale yɛrɛ kɔni ma ale na kɛ min ye maa min ni o bɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ladi minnu ni baara wɛrɛ kɔni to olu la ka taa u sigi réseaux sociaux ni diɲɛ donna sirakɔrɔ wɛrɛ kɔni sanfɛ ka maaw n'u ka diinɛw ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni buruja an bɛ waati min na Adama Fɔnba ale lafiyayɔrɔ o yɛrɛ kɔni kɛra min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kasobonba ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye an b'a fɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔni ci ɲuman na Adama tɔgɔ san 2023 y'aw ta ye a y'a ta an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa ni de kɔni tun bɛ dansigi kɛ an ka bi gafe kunnafoni kɔni na nka halisa min ye karamɔgɔlakaw ye kalan karamɔgɔ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na u wulila ayiwa ni hakilina min ye ayiwa o de kɔni bɛ tali kɛ ayiwa u ka tɔrɔmɔɲɔ misɛnnin min yɛrɛ kɔni bɛ yen an ka disa ala kalan karamɔgɔw fana ye dɔ kɛ tɔrɔmɔɲɔ misɛnnin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ jamana kɔni ye syndicat yɛrɛ kɔni wele ayiwa min ye sigika kuma ye a bɛ fɔ min ma pacte social o kɔni ka kɛ u ma ban pacte social ma nka i b'a ye k'a fɔ pacte social a nana min ye sariya dɔw de sɔrɔ sen kan o sariya ninnu ayiwa kalan karamɔgɔw kɔni ye a laɲini ka se ka o sariya ninnu ayiwa ko olu yɛrɛ kɔni lawaleya min b'a to ayiwa kalan karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bila u ka hakɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na nka bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa nisɔndiya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa ka bɛn ni nin hakɛ ninnu yɛrɛ kɔni ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka article 39 ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni nɔ bilala ni min bɛ tali kɛ hakilina kura wɛrɛ kɔni ye ni o bɛ kɛ farankan ye ka ɲɛsin kalan karamɔgɔw ma kabini novembre kalo tile fɔlɔ san 2022 i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu kɔni ayiwa majɛ dɔw kɔni ye a sɔrɔ min bɛ kɛ 2,200 ɲɔgɔnna si fɛn min yɛrɛ man ca ala ka se ka fara kalan karamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ka sara kan ayiwa o min ni o ma kɛ kalan karamɔgɔw kɔni ye ɲini kɛ min b'a to o bɛ se ka bila a nɔ yɛrɛ kɔni na cogoya min na ni ayiwa ko kɛra cogoya min na don n'a nataw la an yɛrɛ kɔni fana n'an da don a la k'a kɛ fasiri ye k'a di maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen Adama an b'i fo i Jalo hali n'o y'a sɔrɔ e tɛ Adama Kante e tɛ Adama Fɔnba ye nka i kɔni ye Adama ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka banu ayiwa min ye Jitimu Bala Sabali ani Bala Kulumali ale mɔden ayiwa ka Jitimu ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ayiwa min ye Banu Samake ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la an b'a fɔ wasalam